Zeri nyada bokotigini flala. Ninkera bokotigini flai. Kelen toga tunye ko fili. Kelen toga kunye ko jata. Nim bokotigini fla nunga teria tunga ti kosobe. Nu tuntu fara. Tile tuntu fara. Dondola. Fili ni jata tara dogo nyinina. Kungo kono. Tele kungo kono. Ye dogo tige. Kokase. Usegene. Unano sigi. Jiriba dokro. Ubu segena finye bo. Uto segena finye bola. Ye baro damne. Beka baro dumambake. Idinkele. Fili nana bala. Ka maku. Tika kuma. Jata ya nyina fili. Muna edon tika kuma bile. Fili kwa ma. Ntiri. Nebe ka joro dona. Domi enne tena ka nyongon bolo bile. Nebe ka joro anka chala sigi dona. Jata kwa ma. Ko kali ere fana be ka joro ula. Ko joro na kudo. Fili ko. Kanga ben fendo kaya. Anga ndala kan di nyogoma. Ni min chela kaw nana. O tigi kana son kata chela la. Uka pankata. U beno kan. O kerati. U wulila. U ka dogo donu da uku. U nana so. O mateme. Wakati tamadokan. Jata chela kaw nana. Ube kana jata nyini furula. Kele jata ye kumame. Mina. Konyo bekase. Yu konyo do mbuluda. Konyo do tona na so kile. Jata sirana. Ale kana na dala kanche. Ay dala kamindi atirimuso filima. Bulla. Kata ngo kono. Akida tu do koro. Ya nyini fambefe kadese. Akonyo dona. Mokoshi majata. Konyo kutotuna. Jata tara dugu. Yoromina. Atura iri sumba do koroi. To tunogola. Nado dumuni nyini torna na munu. Dalenka. Ari i ngolo yelema kasainye atina kabo boire la dain dimina ay jataki sakelen kaki jata wuli la kabe buli kaso mage ala ni sabaga jugu yafe yorobe menena katuna la jata boraka be yana mene bulu berui sakinda majata tu jata turasan kindaina jata sumogo we dogo kunke opashiti ka jata yu be joro la dondola bisigena utora kungo kono ulu nana botu bayinkoro unana jata dalen soroi ka soro atenina ble ulu bulla biri katasu katachi la sesto mogoma nimbele washiri maseki kalenya jila wijata sutura akubeke jana jaw betemene mateme kalo dama doka pili fana chala kaunana pili chala kaunane pili mamiri anjata ka leidu kan pili ga kono na tasya aka chala sigi buluda ka kono do buluda kono do stili pili sumo pili labe ka kono bo achala kauma bala kataka fili chalala utora srafe ube ka folike do be donke
dɔw bɛ dɔnkili dumanw da tora sira fɛ sa u nana se yɔrɔ dɔ la pati dɔ sigilen kun bɛ yiri kolo la o kɔnɔni ye mun fɔ a ye dɔnkilinin dɔ da o dɔnkilinin kɛra mun ye an ka kɛ kɔnɔni ko deri deri ere ya fɔ wa deri n'an cɛlakaw nana deri k'an si kana taa cɛla la deri ne cɛlakaw nana deri ne taara ɲɔgo deri ne taara ɲɔgo ne taara ɲɔgo saye ne kini sara e cɛlakaw nana deri ne taara cɛla la ne ta kɛra mun ye ala ka fu ni si bɛ kabini kɔnɔni ye ni dɔnkili da sa fili bɛ jama cɛ la nka a tulo bɛ ni dɔnkilinin na fili dɔrɔn de bɛ ka dɔnkili mɛn n'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka dɔnkili mɛn fili jɔrɔla u mana taga yɔrɔ o yɔrɔ ni fili kɔnɔni bɛ tugu kɔ a bɛ segin a bɛ dɔnkilinin da fili ma faamuya sɔrɔ o la fili sa fili taara so a ma segin sen sɔrɔ a ma jɔ sen sɔrɔ tile damadɔ fili tora a cɛ fɛ yen banaw y'a minɛ a ma kɛ min kɔ tile damadɔ fili kunkolo tiɲɛna a ye fini bila n y'o ziiri sɔrɔ yɔrɔ min n y'o bila yen ne balimaw layidu kan ka gɛlɛn i ye dalakan di mɔgɔ ma o de ka ɲi nka n'an ma an dalakanw bato a bɛ gɛlɛya n'i tɛ se ka ko min kɛ ka n'i dalakan di o la aw k'an bɛn kalansen wɛrɛ